ala ko ma bisala ako me nere ala do laydu do tanyirata ntati labla fiyo firawna ka mɔgɔw benedo na ku ka minge uta janfa u benedo kama firawna ba babunye ne ala ingale mɔgɔ ni bangba bunye nti labla fiyo ako firawna ka ko yendi musa ko ala mbi deli e mi yo dusuku nyuma di firawna ma ka babunye e mi yo dusuku nyuma da ka mɔgɔ ma ka nyomine ala ufara o kɛra dɔrɔn ala ye dugawu jaabi firawna ka mɔgɔw bana ka ɲɔgɔn lamɛn firawna yɛrɛ kɛra dangaden fo a ye tɛgɛ da ba ɲɛ kan o dugujɛ de a tora mer rouge la hotep ma kelen daba kelen fama kelen seba kelen jo kelen sira kelen sɔn kelen ko yan fɛn jugu yan fɛn ɲuman a bɛɛ ka hakɛ to yan kojugu yan ko ɲuman a bɛɛ ka hakɛ to ko den bɛɛ b'a fa nɔ na ko faw fana b'o faw nɔ na ko siga tɛ mina fiɲɛ ko an b'an bɛɛ ma mɔlɔmaw de nɔ na an bɛɛ ma minnu ko ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to an bɛɛ ma minnu ko k'i bɛ ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ foli bɛ kulu karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ani kulu lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ani kulu lajɛnsalikɛla bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ o tɛ kulu karamɔgɔ an nana ni jajuru dɔ ye an fa an ka karamɔgɔ ye dara a b'a ka laseliw la mɛ a nana lama ta ko dɔ la a ye exemple ta ko dɔ la a bɛ fɛ ka bɛn nafa fɔ silamɛw ye a nana exemple ta yɔrɔ dɔ la n'o ye firawuna ni musa ka ko ye an mago b'o yɔrɔ de la karamɔgɔ ye dara e ka exemple in e ka lama in ni nin kɛra tiɲɛ ye ni nin kɛra sababa ye n'a sɔrɔ ko nin kɛla nin cogo nin na a gɛlɛyara dɛ karamɔgɔ ye dara nin ma kɛ ko bɛnnen ye dɛ o tɛ karamɔgɔ nin ye kabako ye dɛ firawuna ala de y'o dan ala de ko k'ale ye bɛɛ dan ale de ye firawuna dan ale tilala k'a fɔ ko sira fila de b'ale bolo ko sira ɲuman ani sira jugu ale ye firawuna min dan firawuna yɛrɛ ye sira ɲuman ta yɛrɛ ye koyi firawuna ye sira ɲuman ta yɛrɛ ka sɔrɔ firawuna yɛrɛ t'ale yɛrɛ kalama yɛrɛ parce que ale ma ciden ci firawuna ma fɔlɔ firawuna y'a dɔn k'a fɔ ko bangebaga bonya ka ɲi firawuna ka mɔgɔw fana k'a dɔn ko ka ɲɔgɔn minɛ ka ko to ɲɔgɔn ta la ka sɔn i ka ɲɛmɔgɔ ye dɛ k'o ye ko ɲɛnama ye e ala e de tila ka t'o la ka mɔgɔ ci firawuna ma k'o ye musa ye o mɔgɔ yɛrɛ ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ fo mɔgɔ min lamɔnna firawuna yɛrɛ tigɛ kɔnɔ depuis mɔgɔ min fitinin firawuna y'a lamɔ fo ka n'a kɔrɔ u ka taa munumunu ka na ko e y'ale ci firawuna ma o tɛ e musa e ye ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ mɔgɔ min bolo fo ka na taa munumunu ka na waati min na ni ala ka ci ye e dɛsɛlen o tigi la k'a sababuya kɛ tagasira ɲuman min b'a bolo tellement que tagasira in yɛrɛ ka ɲi fo e k'ala yɛrɛ kalela ko ni mɔgɔ min b'o tagasira kan k'a t'o tigi labila firawuna y'o tagasira dɔn k'o minɛ ka sɔrɔ ani e ala tɛ ɲɔgɔn kalama a t'a dɔn k'e bɛ yɛrɛ musa dɛsɛlen musa ka tila ka wuli ka taa ala de deli ko firawuna bɛ sira ɲuman min kan ko ala ka firawuna bɔ o sira ɲuman kan ka firawuna fili walasa ale ka laɲini bɛ se ka sɔrɔ n balimaw nin ye kabako ye dɛ firawuna de ye sira ɲuman dɔn a yɛrɛ ye k'o ta a yɛrɛ ye musa de dɛsɛra firawuna la musa de ka tila ka taa ala fɛ yen tuguni ko sira ɲuman min bɛ yen ko ni firawuna b'o kan ko ala ka firawuna fili ka firawuna bɔ o kan ala min tɛ bin mɔgɔ kan ala min ye masa tilennen ye ala tilara ka sɔn o ma an balimaw nin ye kabako ye dɛ mɛna firawuna ye musa ladonni min kɛ musa ma se ka o wale ɲuman dɔn kɛ firawuna ye hali musa ma fili ka ala deli ko ala i ye dusukun ɲuman min di firawuna ma n'a sera k'a ba bonya e ye dusukun ɲuman min di firawuna ka mɔgɔw ma n'o sera ka bɛn ka ɲɔgɔn minɛ e k'o dusukun ɲuman kelen di a ma walasa e ye n ci ni ci min a ka se k'o faamu musa ma ala deli ala ka dusukun ɲuman di firawuna ma a ka se k'ale ka ci faamuya dɛ musa ye ala deli de firawuna yɛrɛ bɛ sira ɲuman min kan dɛ ala yɛrɛ ka sira min ka di ala yɛrɛ ko ala ka firawuna bɔ o kan n balimaw
Musa ni Ala ka bɛnbɛnbɛn de filɛ nin yɛrɛ. Sani i ka mɔgɔ bilasira ɲuman kan, mɔgɔ min dusukun b'e bolo, kanda bɛ e min bolo, e m'o tigi bilasira ɲuman kan, fo kanda min b'a tigi la, e b'a tigi b'o kanda sira de kan k'a bila fili la. N balimaw, nin bɛ faamu cogo di? Ɲɛ kabako ye dɛ. O tɛ. Musa ni Ala ka bɛnbɛnbɛn in Firawuna kɔ kan, o bɛ Ala ka tilennenya de yira wa o b'a ka tilenbaliya de yira? Ala ko k'a tɛ jɔn tɔɲɔ. Firawuna tɔɲɔna nin na wa a ma tɔɲɔ nin na de? E nana ci fɔ a ye, a ma sɔn i ka ci ma. A dun bɛ sira ɲuman dɔ kan, Ala de y'a bila o sira ɲuman kan. Mun de m'a fɔ Ala ɲɛna a k'a to a k'i ka ci faamu, sira ɲuman tɔ ka dafa? Mais e b'a Ala deli tiɲɛni de la. An balimaw, an bɛ nin de fɔ toujours, diinɛko ye nin de ye. An kɛmɛ to an tɛ nkalon da mɔgɔ la. Diinɛ ye nin de ye. N'i ma sɔn diinɛ ta ma dɔrɔn, i kɛla fɛn fɛn ye, o t'a ɲuman ye. Fo diinɛ ye min fɔ, i k'a kɛ ten de. N'i m'a kɛ ten, e ye kafiri de ye. Kuma yɛrɛ kɔrɔ bɛɛ y'o de ye. An bɛ na. Diinɛtigi ninnu o n'o ka Ala, a k'a dɔn k'a fɔ o tɛ mɔgɔya ɲuman fɛ, o tɛ sira ɲuman nɔfɛ, o tɛ lakada nɔfɛ. Ala ninnu n'o ka kira ninnu, o tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ, olu ni dɔgɔn kɔ. Ni kira ninnu ye min fɔ, n'i ma sɔn o ma, Ala ni bɛ fara kira ninnu kan, o bɛ kɛlɛ. O kɛra k'e to sira kan sa, olu mago t'o la. E bɛ sira ɲuman kan, olu mago t'o la. An b'an mɛn karamɔgɔw da yan, ko ni jogo ɲuman kɛlɛ la cogo o cogo, tant que n'i ma Ala bato olu ka bato kɛcogo la, olu ka jogo ɲuman k'a t'i nafa, k'a bɛɛ bɛ yɛlɛma ka kɛ fu ye. Olu bɛ tila k'a fɔ tuguni ko Ala ko an jogo de ka ɲa, ko Ala mago bɛ jogo ɲuman de la, ko ni jogo ɲuman tɛ, ko foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ. A ye nin kuma sanni kun fila nin ye cogo di? N'i y'a ta a bɛ munumunu ka taa jɔ kun kelen na, n'i y'a ta cogo cogo bɛ munumunu ka taa jɔ ko kala la. Diinɛ ye nin de ye, a tɛ se ka mɔgɔya dilan, a tɛ se ka na ni foyi ye ni yɛrɛ sagokɛ tɛ. O la an bɛ bɔ kuma na, o tɛp k'a bɛɛ lajɛlen fo.